An balima ani ɲantuma bi kibaruya m'an bolo ka da tulo kan o de ye k'a fɔ ko an ka sɔrɔdasi fila ale ni mɔgɔ kelen wɛrɛ min tɛ sɔrɔdasi ye olu kɔni nin tora wale dɔ la wale min n'o kɛra Mali ani Burukina furancɛ la o wale in kɔni kɛra banbaganciw fɛ banbagaci minnu ni olu ma dɔn fɔlɔ o ko in kɔni kɛra mardi don tarata don su ka dugu jɛ alamisa la o kɔni ko kɛra Mali ani Burukina furancɛ la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye k'a fɔ an ka sigikafɔba min n'ale daminɛna an fɛ Bamakɔ yan ntɛnɛndon ni ale kan ka kɛ sababu ye ka bɛn ani kelenya lasegin an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ o sigikafɔ in ni an ka banbagaci jɛkulu dɔw ale ni an ka fanga sinamatɔw n'olu tun ma sɔn ka don o ko in na an b'a yira o la k'a fɔ ko an ka sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw y'a yira an na ko fanga banbagaci jɛkulu minnu n'olu nana tarata don ka na don ko in na k'olu kɔni k'olu ni an ka gouvernement ye ɲɔgɔn ye tɛnɛndon sufɛ ko wa ko o ɲɔgɔn ye kɔni senfɛ k'u ye miliyɔn 200 k'o di sema mɔgɔw ma ko ka miliyɔn 200 wɛrɛ k'o di plateforme mɔgɔw ma yaasa olu bɛ se ka n'u sen don nin baara in na bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati baara min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye k'a fɔ ko an ka fanga sinamatɔw n'olu ma sɔn k'u sen don baara in na olu kɔni ko k'olu fana k'olu ye ɲalikɛlaw de ye k'olu tɛ faso jugu ye wa k'u taara communiqué dɔ bila an ka telesoba la n'o ye ORTM ye communiqué min na n'u bɛ a laɲini kɛ ORTM mɔgɔw fɛ ka se ka débat dɔ labɛn sigikafɔ dɔ labɛn min na opposition fanga sinamatɔw ani minnu bɛ fanga la olu ka se ka kuma ka ɲɔgɔn hakilila ɲininkali kɛ pour que k'a dɔn nin sigikafɔ min bɛ ka kɛ a nafa bɛ kɛ mun ye a bɛ se ka ɲɛ cogoya min na k'olu kɔni k'olu ye nin kɛ ko wa ko maliyɛn bɛɛ kɛra olu seere ye ko olu kɔni olu taara lettre in déposer ko wa ko olu tɛ faso jugu ye wa olu tɛ faso binni kɔ an balimaw kibaruya m'an bolo ka da o tulo kan o de ye nin ye an ni ce aw ka tulo majɔ la